yira ne bɛ yɛrɛ yira ne bɛ sɔn ka don i t'o fɔlɔ yɛrɛ la alijinɛ dunko fɔlɔ ne b'o kan min yɛrɛ ye tiɲɛ tɛ yan mɔgɔ min bɛna don alijinɛ kɔnɔ lahara don mɔgɔ fɔlɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ jɔn don Ngo join no internet ka be ko ala me ka be nyini ka abushima na bushinda ndaba be mo ko shinda ni treti na join na bi do ali jine ko folo ka jadi do o na bi numaya ai kila doa ai saiba doa ai Jone Bilal folo de bi kira ka nyome dajur da kala ka do ali jine ko Silamɛw yala o ye kira ya kira tɛ ɲumankɛlaw fɔlɔ de ye alijinɛdenw ye a y'o bila hakili la saabikuna ɲumankɛlaw de wa layidu minɛbaaw de don ne de ko ten tiɲɛ don nin ma fɔ Hamza bin la dɛ nin ye seko de ka ye mais anw ka tagabolo dɔ bɛ yen n'olu ye wajibi kɛ don dɔ ko tagabolo ko tɔrika tijaniya taabolo bɛɛ bɛ janɛbɛ kɔnɔ ko f'olu ka tɔrika ɲini Allahu akbar anw de tun kan k'an yɛrɛ fa o don de mais anw tɛ jigin a la mais tɔrika tijaniya mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ n'olu b'a fɔ ko tile bɛ bɔ ni dɔ laharama ye kalo bɛ bɔ n'a ye tile bɛ bin n'a ye dugu bɛ jɛ n'a ye sanji bɛ na n'a laharama ye o tɛ fɔ wa est-ce que aw delila ka mɔgɔ y'olu da la mais k'a fɔ ko ni Hamza Dini mɔgɔ dɔ da tula la ko tile bɛ bɔ ni olu ka seko laharama ye o don an bɛ si Bamakɔ yan nka an bɛ Ala bolo wallahi an bɛ Ala bolo n'o tɛ tɔrika tijani caman bɛ yan k'a fɔ ko tile bɛ bɔ ni olu ka seko laharama ye ko tile bɛ bin n'o laharama ye ko o ma ɲugu nin bɛɛ ye o ma bila Mahamadu jɔyɔrɔ la diɲɛ dara jɔn ngɛnu kama jɔn tile bɔra jɔn ngɛnu kama dugukolo dara jɔn ngɛnu kama sankolo dara jɔn ngɛnu kama mais olu ko tile bɛ bɔ ni o laharama ye kalo bɛ bɔ n'o ye su bɛ ko n'o ye diɲɛ bɛ na n'o ye wallahi o y'a fɔ a ma fɔ a y'a caman kɛ o la tiɲɛ o de fɔra jamana in kɔnɔ yan nka jɔn in da kuma kama mais n b'o de fɔ aw ye ko ninnu ver'u da la ayo ne kɔni b'o de f'i ye Ala ta ka ne ti maa jɛ ɲini ti yafa ayi Ala ta fɔli la ne ti jɛ ɲini ti yafa ɲini ayi ko nin tigɛ kɛra dɔnnibaaw la mais ne y'a f'u ye n ko anw ni jinɛ orobow de don a y'a siga t'o la dɔrɔn n'i y'an tɔɔrɔ k'i ye jinɛ dɔ la n'i y'an dɛgun ni y'i dɔn min ka tɔ wusi d'i ma a tɛ wuli wa a bɛ di kelen ma i ka siga t'a la dɔrɔn tigɛ kɛra dɔnni la de n'o tɛ dɔnni yɛrɛ de ye kɔlɔsi ye mais manamana ko façon dɔ bɛ yen o bɛ se ka kɔlɔsi tigi la ni e ta ye tiɲɛ Ala t'i yɔrɔ filɛ e ni Ala dɔnbali bɛ ɲɔgɔn na maa min ka Ala ko ye diyagoya ni mɔgɔ tɔgɔ jɛ ye e n'o bɛ ɲɔgɔn na o sera e k'i ta o fɛ ka kuma i b'i da de i b'u fa da daw kan Ala bɛ lebu yira u la diɲɛ kɔnɔ maa dɔw bɛ min kɛ ko in bɛ tan de o de kama anw sigi bɛ ni dafiw ye anw ye alifituru de ye e y'a fɔ i m'a fɔ an ka den ma a ye ɲɔgɔn da ka tereke internet kan yan ne kalanna ni ye an kalanna ni ye buturu don an ka débat kɛ o bɛɛ kɛra aw fɛ yan mais k'a fɔ aw ye n tɛ min kɔni dɔn k'a fɔ ko a tɔgɔ ye di an ka diinɛmaa dɔ kumana n'aw ko ni ale ni mun yɛrɛ a ka taabolo ma don alijinɛ kɔnɔ ko tɔw ti don bilahi o fɔko fɔlɔ tɛ nin ye ayi ne b'a fɔ aw ye n'a t'a dɔn maaw su ka kan ka n'a t'a dɔn n b'a fɔ a ye tiɲɛ don taabolo bɛ anw ka tɔrika la hey a y'a wele dɛ e min ko e t'a fɛ k'a mɛn an kun bɛ an ka zafiya la dɛ an ka taa fɛn f'i ye o don i n'a dɔn ko min dɛ Allahu akbar o bɛ taabolo dɔw tɛ olu tɛ seli wa tɛ sujuru bi Ala ye k'olu ka seko b'u ka doni ta la o tɛ yan taga Sinagali a tɛ yan u t'o yɔrɔ dɔn wa o tɛ seli finiw bari-barilen don k'olu ka seko b'u ni yɔrɔ seli kɛ kabako tɛ yan a fɔra yan ko tile bɛ bɔ ni olu dɔw ka seko laharama ye kalo bɛ bin n'a ye tile bɛ bɔ n'a ye san bɛ na n'a ye dugu bɛ jɛ n'a ye su bɛ ko n'a ye mais e
jɔ makamɛ o tuma ala ko tɛ ala ko tɛ o tɛ ala ko tɛ dɛ wa ala ko dɔnbali fɛn o fɛn y'i ta k'i to anw ta in na u b'i k'a saraka ye wa n'o tɛ an ɲɛ b'u la o wa an kuma waati bɛ na se n'a sɔrɔ anw bɛna kuma an bɛna kuma wa n'an kumana a bɛ mɛn fana bari anw ti kuma ni fɛn wɛrɛ an bɛ kuma ni kuranɛ de wa an ti kuma ni i sago fana ye ayi a ye mɔgɔw to k'u ka diinɛ kɛ silamɛya nana anw fɛ yan san 1500 k'a sɔrɔ silamɛya b'anw fɛ yan jamana o jamana b'anw lamini na yan jamana dɔw bi ka bɔ bi k'u sigi k'u da don Mali yɛrɛ diinɛ ko la anw bɛ ka sa de mais mɔgɔ ka sɔrɔ Laginɛ wali Côte d'Ivoire k'a bi kuma Mali diinɛ ko la anw sara de Mali diinɛ mɔgɔw kan ka k'u yɛrɛ da k'u yɛrɛ faga pourquoi min ye ɲuman fɔ e ko tɛ mais min b'a fɔ k'ale bɛ Mali diinɛ maa dɔ dɔgɔya bi walahi anw ka d'an yɛrɛ faga o ye ji bolilen ka yɛlɛ kulu la i bɛ alimamiba min dɔn k'a daminɛ Côte d'Ivoire Sefara a tun bɛ yen Suwalo olu ye kalan kɛ Mali kɔnɔ yan Dramani Jabate Sefara alimamiba n'u b'a fɔ Isufisɛ u bɛɛ tɛmɛna Mali fɛ kalan na yan u mɔgɔ kalanlen kun tɛ dugukolo kan Côte d'Ivoire ka taa bila jabi ninnu na Côte d'Ivoire est-ce que y'a faamu hali kɔ u bɛɛ nana darisu ta Mali kɔnɔ wallahi n'i y'o Mali nɛnijɔ ye diinɛ ko la bi maliden de bɔra n'a yɛrɛ k'a yɛrɛ jaaji n'o tɛ ala ye bonya di bonyatigi ma wa o de ka di wa Mali bonya ti ban dɛ maliden dɔ de bɛ se ka dɔgɔya n'o tɛ Mali bonya ti ban bilahi kulla yawmin huwa afsani don o don ala bɛ ko kura kojugu ko in bɛ nin cogo la n bɛ dugawu kɛ a Sheikh Sharif Usmani Madani Haidara ye n'o de fɔ n ko saya fura bɛɛ bɛ sɔrɔ maa ɲini ala fɛ Haidara ye jugu ala k'u bi kɔtɛrɛndɛrɛ kɔlɔn kɔnɔ ya Rabbi ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ ɲɛjɛ min na ya Rabbi ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn min yɛrɛ n'u yɛrɛ bolo y'a sɔrɔ wallahi o ka jugu dɛ yɛrɛ ka jaba maa ɲini ala fɛ ni dugawu bɛ jaabi ala k'i jugu bi kɔlɔn kɔnɔ ya Rabbi o ɲɛ tɛ kɔlɔn min amin bari ne b'a dɔn ni e Haidara ne sara ka bɔ n wolo don o don anw ka silamɛya ko a banna pewu anw ka kɔlɔsi ti wasa Mali kɔnɔ an bɛ ala ɲini anw da ye fansa de ye wa k'a sɔrɔ dini mɔribɔka nin bɛ yan sini mɔribɔka nin k'a sɔrɔ olu bɛ yen anw fana jigi tun b'u kan nin cogo kelen in na a sayala k'an ka kɔlɔsi datugu de depuis lawali la kana wa ala sɔnna kɔlɔsi in tɛ datugu fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ka di kɔlɔsi datugubaga ye a k'a fɛɛrɛ tigɛ mais i bɛ taa sɔrɔ Seku Amadu ni ala jɔ b'i ɲɛfɛ wallahi o tɛ wuli n'ala sɔnna o tɛ wuli Seku bon n ma jigin mɔgɔ la maa min b'a fɛ ka kɔlɔsi bi fo kɔlɔsi tigi jugu min ye kɔlɔsi dogo i dufaro ka t'i jɔ mɔgɔ kɔfɛ